Nekanyeta undana goshira muruba buku Shirifla TV o studio belebele kono kulukuru marabolo ba kona na kate cercle kono ka ufo ka wali mandon ni kuma so musique me ka nyemada en fait ina fo abdel ka au fait to komina ka sangani ni jemu kanye tene katati ala musala 10h 11h ka ufo ka wali mandon diliko o de blaka gele dongile nyega kuma dona o kote o kum kona na ka ufo ko kura seti ala fo le ko fe o minga funsira kono bi anyon so ko kura to jemu ngayenga akano ba chamani musoma fo amadu kamara ke ne bamano ba fo ko ni mami dondon bena fatien klado makika na fara fatien ka ini sokoma kamara maga ani maga bana o bamana mena ko ba fo ko sakene bogo mugu ferela ko obe farukolo woro o donga di mahakli fe kateme koro ka farukolo woro daklishika koro ka jume ni koro ko klishi bale da ko ni yo mu ki farkulo be woloko ale de dunta be chogodi ni sokoma chala bidan mun de la ga fina ngi to ka dale wala so SK baro ga Amadou ne colonel major Amadou ne tabagolo ko ga la sigide ambassadeur Amadou Kamara ne jigide la ko ka Amadou Abibay ako ini sokoma bismillah marhaba kokura ma ki fo ki wala man ajarani nunu u foli jarain odo bangmanakaw jigidala odo sibi nu bela jele ko samara sano kini som ajarani samara ne ambe kanumba chama ani musoma abebe mali kono ani mali koka ambe bela jele fo itwa ani jamu obebe de ka beni sigoro yi ka beni sangaye odo chene ngakuma tika ku anat ayi me ka yire de wala san samara na yo fo odo ambe masara mani ala mi sona ka bi fara an ci kan an ga kanumbaw ku bo nyela fina an bo barka da o alai ka an ga sabunma a sayyida Sharif Usman Madan Hedra zamzam na ka demba bela jele kufo sabara ka fo ko adabara manju adabara kungura o de ka ju an ta fe bismillah Amadou Kamara no kera ola e bijemuka abena fo nyobe so ngacha hukoro ko do jemuka kare fejuru de ma ega angata o biben an beta an de memba jekulu mun ti sansoro juru ayi de namanya ko o yeche angata GMT le général de bureau El Hadji Moussa Traoré le général de bureau Nazari Kbouga wa Moussa le général de bureau sur ko le général de bureau de ma delegata kelga et sur abun ka ka ça galon ngati bureau kono galon basité amata ale fanfe amande me ga jokulu ka ja ambe soroka tegina obebe Kamara amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni Afrique be ni nene ni infusé ka jikala ka ke teka o nene Jella mon père me gade mais ani mo gundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e fele ko na surprise kilo ni do ah bien mangani sisan wani ye teko jar te zara te ka tedi abi sambi sababo ni te wore be ni ya gila kura ka segi kana na ka ke ko wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kli quoi appelez moi wa je ma on est deje te ka te la higa so za bole be fele fe ngade jama jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena budji e Allah farafidenu jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena mudunchi Allah tezarai Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kununga da langoloto na min no fe o na de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyon EPC na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salati lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jini mbuyon poulet ana EPC du aw mino nyeso ko jini na wiye wale kele aw ba fe ka place spéciaux la domini kerengere ne gono kele mi me o labe zamzam kan na jini ngura
buyan poulet ana épices do Mali kono gabu kono donzo demaya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejiki semenjire ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana épices ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora kuna kuni werela zamzam ka najini ngura buyan a épices na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 wale kele aka daga jurugu be bamba 76 80 0062 16 wale kele 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura buya poulet ana épices dude bela jele wasara Amadou Kamara ke odo ni ya taga lage bamano ko kuma do ko ma be dondo kolonseni dondo minogonye sigatala nga bamana mena kelo mbegdele ka fuyi ko ngana jugo koloni manya aseni ko eba aseni ka fere ofunache bawo memi fuyi Amadou Kamara mate fraburu tole bidondo mata biyorodo Amadou Kamara ke bamano ko Amadou angatan dim ganji ne duguri mane ne fa fina iso madala mai chena ina fi kelebe ka daraga girma nye buru ni lugo ni chefan fera nyonga me i kelebe ka jamfa do awo shuri awo ke do angela mata angata sa sawara ne am dala bi clip du jour là obe talike dulay kole ale ko muso chelo muso ya otokudeni ko bayre muso langono debe muso ya ke kulangolo ye nyonde Amadou Kamara muso ya oyokobaye ni ko nyanamaya iko muso Amadou Kamara bawo ni ko du iko muso ni ko sigida iko muso ni ko jamana iko muso dakuru yakire ni ko nyanamaya iko muso Amadou Kamara ba yira ka fo muso ya te ko dini de na muso la ngoro ni mbana yira la orebe muso ya ke kula ngoro alni o ke che o te monebo ni en kuma fo ba ankli jige an yira ka ya muso ba dola safi amba kema so bi amala so ayen wuli bi ko aha ko bi ni ngwa bebe ko muso ya te ni muso te monebo ba tu fana nga mbaraga nyo muso bela jini ango foni yore ina Amadou Kamara ke u fana be wuli ka jola on no fe na fo choba ke tugumina wala mu bela jini fo cho no jamuna nga meso no sigimi nga odeyi jangi jawara yi winde miso yi jangi awo winde miso yi winde miso ko winde miso yi ba foni yore na angata odo general fanfe obebe Amadou Kamara ke odo ni yore na muso cho sirle mofo obefo ko meta ke masina mi madame Jara Seda Umu Koita muso cho sirle ndo pharmacien de son état ni wati na abewulika jola memi mvoye muzoi Amadou Kamara ni nyete flaye keleme muzoina Amadou Kamara memi mvoye ngani jaya dando wa chesiribe ala ni ko masina Umu Koita memi mvoye ani ye masina shwanye ni obado ala ni aka mugonyuma na afunira sababu ola ngire mafu abidiliga jige kene ke carton gono kabila kana dine mafa baba waya abokede amba focus angala mo kote ko nyuma do bae kafriu adi tinta dogode Umu Koita abi wele kasa kunyi jige kene di grobo mauma takume ala patienta ko ala kameola amia amba Umu Koita fo onyinte abi flika création muchima obebere enuma do bae kafriu netui Amadou Kamara ula me umu fo nurena kama kai kafwal bi ala ka mankoro ala ka mankoro ala ka kishi fen flama folo oye baga jugu sago ni tiens ala ka kisho amina rabbi flana la kal baga jugu sago amina ala ka Umu Koita Amadou Kamara ay ala kan do mene amina nzoi islamia de meton ana sorto don jolendo Allahu akbar mimi mfui ko mun nyankuma ane afa nga mabalne lawo mama be baniko ni kira ubara ke bayo te mala udon ne ndo baka kuma telephone na ni dasara umma ko umwa wala udon ale de kuma ngina ko umu yale wele ko afra dama Allahu akbar ma fo ni rena ni umu fo abato fana be Umu to gore fo madame Aidara Umuso fo juro afo muso chesile no amba fo akawula joka buko sebe go sabatilla o ma fo ko sebe Amadou Kamara ke abe wula de tama amo damine Allah soni sgoka baba mana ko ni femble mami fafa ni tongle ko boli ko bi fa o ba to ngantike kare do kuna vuni mbala ko no Amadou message ntama bien la sayo ngata la même sabatile ko na wula de sra tama na amba dam na ni faso wala ma sawra bu pour nga fere wi
na esorta u ka bi boli u kumanen bɛ fɛn min ye sifinnakaw olu tɔgɔla dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen journée internationale de la jeunesse ko jeunes sifinw k'olu kɛ bɛn ani kelenya k'u kɛ o jɔsenbere Amadou Kamara kamarakɛ ne bamananw ko maa to funangɛnɛ na ko ni Ala ma ɲa a bɛ hɛrɛ k'i ye ko a ka kɛ k'i to funangɛnɛ la o kelen bɛ tila k'a fɔ ko hali ni Ala bɛ fa don maanifin na ko a k'a don k'i to funangɛnɛ la o b'a to Amadou Kamara e na yɔrɔ caman k'o dansago o b'a to o b'a yɛrɛ k'a fɔ sifinnakaw jɔyɔrɔba de bɛ o la min fɔ ye jamana o yiriwali baaraw la sɛnsɛnniyanin kɛmɛ ka don min ta ni o bɛ bɛn o tɛ kelen tile 12 ma san o san k'a ta ni ka ɲɛnamaya ka ɲɛsin sifinnakaw ma colonel major Amadou Kamara e b'a ye k'a fɔ a don a laada a timɛnɛ faso Mali kɔnɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Amadou Kamara min bɛ tali kɛ CEC la kunu a mɛnna k'a fɔ eko dakɔnɔni sifinnakaw fɛ ka sanga ni o 12 août o baaraw ye Amadou Kamara kamarakɛ dakun min ta mɛ ɲina ka sanga ni baara ninnu ye e b'a ye k'a fɔ o de ye sifinnaka bɛn ani lakana ka se ka kɔn ka wuli kɛ ka kɛlɛ fari da ka ɲɛsin kunnafoni jatigitanw ma a ka da ka min fɔ ye ka jarawula kulu olu hakilinaw kɛlɛ ka bɔ sifinnakaw na janko bɛn o bɛ se yakubaya diɲɛ kɔnɔ Amadou Kamara kamarakɛ Mali jamana an kɛmɛ ka bolofakɛ anw ta kan ko in tɛmɛnen kɔfɛ an kɛmɛ ka jɔkun yɛrɛ o de taa ni k'o masiri ka sifinnakaw cogoya la o kumu kɔnɔna na baara bɛɛ lajɛlen bonya kun t'a mɛn k'a di maa min ma o bɛ taali kɛ général de corps d'armée mɛ min fɔ ye Ismaël Wagela a ko cɛba in a yɛrɛ kɛnɛ kan a ko a kɛrɛfɛ Abdul Kasimu Ibrahima Fɔnbanu o sifinnakaw cogoya la minisiri ye Fɔnba a fana tun bɛ kɛnɛ kan o kumu kɔnɔna na Fɔnba a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a ye a yɛrɛ k'a fɔ don min filɛ ka ɲɛnamaya a ko a ɲɛnama kunbɛn a ko bawo Amadou Kamara a ko ngɛnin ba ka tigɛforo sɛnɛ don n'a ma se ka min kɛ o de se tɛ a ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ okumu kɔnɔna na don ka ɲɛnamaya sifinnakaw cogoya la a ko o bɛ bɛɛ kɛ a ko bawo Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ sifinnakaw jɔyɔrɔ o bonyana kosɛbɛ nin waati laban in na jamana basigi ani a yakubali la madama an ka kunu lajɛ dɔɔni to sera tɔgɔ ni k'a kalaya a ko tajiko gɛlɛya waati a ko sifinnakaw o ye paraɲɛba kɛ o nɔgɔyaw la a ko ka fara o kan ale b'a ɲini hali bi sifinnakaw ka dɔ fara wulikajɔw kan Amadou Kamara n'a ma ɲa k'a fɔ don bɛɛ lajɛlen ni a lako don a ko Amadou Kamara don bɛna dugujɛkan don wa don min dugu jɛra e bɛ o kan fɔ a ko an bɛ waati min na o de ye intelligence artificielle ye a ko kalanbulon ka taa ka ɲɛsin o ma sifinnakaw fɛ janko anw yɛrɛ ka se ka an jɔyɔrɔ fin o la Ismaël Wage ni o général de corps d'armée ye a mɛ min fɔ ye marakakɛ tuma min na a ye kɔrɔfɔ ta a ko ale bɛ min fɔ a ko jamana ɲɛmaw ko ni jigiba ye sifinnakaw ye bawo Mali jamana sifinnakaw yɛrɛ ye sifinnaka jijalaw ye a ko wa fasoden ɲumanw don a ko kumu kɔnɔna na jamana ɲɛmaw cogoya la ale kɔni bɛ a yira k'a fɔ olu bɛ wulikajɔ la janko sifinnakaw ka hamina ko gɛlɛn minnu bɛ yen Amadou Kamara kamarakɛ ka fara sɔrɔ o la o tɛmɛnen kɔfɛ sifinnakaw yɛrɛ cogoya la o ɲɛmaaba ni min fɔ ye Sori Ibrahima Sise a ye kɔrɔfɔ ta ale y'a yira k'a fɔ min fɔ ye a ko ka sanga nin waati Amadou Kamara a ko gɛlɛya minnu bɛ yen a ko a bɛ bɛn sifinnakaw ka jɛ ka miiri fɛɛrɛ ani dalilu sɔrɔ la o la janko Amadou Kamara kamarakɛ o ma kɛ bɛɛ u bɛ se kɛ sababu ni ka olu wo ni k'o dagiri a ko o b'a yira k'a fɔ Mali jamana sifinnakaw a ko an tɛna segin ni kan ko ye lajɛ a ko an sen n'an dama yɛrɛ min ye an na o kɛ fasili don an y'a salo ka bɔ fɔbɛ kɔnɔ jamana cogoya la fɔbɛ don Tamba Kamara ale de ye kamarakɛ dabaji la ka n'o bila kɛ n balimakɛ o don ko fɔbɛ Kamara maga ani maga bana siga t'a la ne ko to ka di yɛrɛ i ka to sira ko kuma ka ca to man di n ye a tun ka di n ye kunu kan to so nka bi n ye caman dun tola o man di n ye bilen k'a dun so ka dun Bamakɔ bilen o ma nɔgɔ dɔɔni indépendant an bɛ salili k'ale la kana bila ko k'an ka taa sirakɔrɔ Mɛgɛntana o don ko maa ŋaniya jugutigi 2 minnu bɛ maaw ka daw kari walima ka bin maaw kan ko u tɛgɛ kɛr'u la gami Amadou bolola marifa o don o dɔ yer'u bolo Amadou Kamara kamarakɛ n'a fɔra k'i k'a to n'i m'a to a dɔw n'a to n'i kɔrɔ a bɛ k'i bolo kamanagan ye i kelen n'a cɛ a ko cɛnin a b'a ka ko si dɔn a tora a la o bɛ ɲɔgɔn da fɛ Amadou Kamara kamarakɛ ɲɛtigɛ don ka don dɔfɛ kɔnɔ min bɛ tali kɛ indépendant o fɔ bɛɛ Siyaka Tarawele a ko nin ko nin kɛra min fɔ ye sirakɔrɔ Mɛgɛntanakaw fɛ yen a ko an ka lakana sabati baw n'u bɛ tali kɛ ba polisilakaw la a ko Amadou Kamara kamarakɛ Bangunakaw ka Amadou Jigidalakaw ka Amadou Kamara i b'a ye k'a fɔ ye ka sanga ni maa dɔw kɔni ka plainte ye k'a yira k'a fɔ Amadou Kamara a kɔni a dun bɛ bɛn polisilakaw ka wulikajɔ sabati janko maa dɔw kɔni olu ka baara bɛɛ mɛn ka taa maaw ka daw kari ko janko o bɛ se ka fu siri o la o de b'a to polisilakaw o ye tigɛ bila maa dɔ ma LT san 19 funangɛni ye hali sin kasa ma bɔ a nun na koyi
e b'a ye k'a fɔ Amadu Kamara tɛgɛ dara a kan ka sɔrɔ sefa wari 45,000 bɛ a kun san 19 n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sigana don Amadu Kamara o nɔngɔni fɛ o ye ale minɛ ni ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni baaraw tɔw ye jɛjugu la b'a tɛ ɲɔgɔn core wa Amadu Kamara ale fana y'a ko kelen tɛ a ko MBS cɛ MBS sigalen bɛ jɔn na MBS i b'o dɔn ay tɔgɔ in tɛ maa kelen ko fɔ MBS nigi na kɛ jɔfali bɔ a la an ko bɔ a la san 36 Amadu Kamara maa ka pɔgɔ in ka maaya kɛ o kuma kɔnɔna e b'a ye k'a fɔ o taara tigɛ da o ka ɲamana a yɛrɛ ale gafe la kɛ a yɛrɛ k'a fɔ ale yɛrɛ de ye ko in yɛrɛ a jubaju ye koyi wa o yɛrɛ tɛ maa dogolen ye lakana tigilamɔgɔw bolo ko o bɛ deli ka tigɛ da ka san 2024 waati ka sanga ni a ka jaburu dɔw ye Amadu Kamara kamarakɛ e b'a ye k'a fɔ o talen kɔfɛ a jabala la k'o taara sɔrɔ so banbali dɔ kɔni bɛ a bolo sirakɔrɔ Megetana Amadu Kamara kamarakɛ fɛn caman olu dogo bɛ a bolo ye dɛ o fɛn dɔ kumaba o ye min ye y'a dɔn wa o de ye Amadu Kamara un pistolet artisanal o tɛ bolola marifa dɔ ye wa min bɛ ci tɛ ni tigɛ ye Amadu Kamara ka fara kisɛ munition 7 bɔ ɲɔgɔn kan ka fara bese belebele b'a bolo Amadu Kamara marteau dɔ b'a bolo hali n'a y'o ci nɛgɛ kun o bɛ gɔlɔ Amadu Kamara ka fara ninnu bila lajɛlen kan fɛn dɔ bɛ yen ko pied de biche n t'a dɔn o ko nin ye fɛn min kelen ye ko pied de biche et des pieds de biche Maya comment on se nous faut anga pon kuna Amadu Kamara ka fara o bela jene kan e ba ye ka fo nunu anyon chama ne tara soro chen bolo yi akeme ka munu ndogonta do no kolonsine no wani mi fendo bese ni marto e bolo aiwa bamango ya o ye tiga da kan ninga laba ka tiga ke akuye ka kari iko shimo ka soro ka bla orenye ko woro panye o tiga mo fla katano o ye kritra mo bolo Amadu Kamara ke ulu bala ka baro bolo da min kan ga da o kan na oda o kan do ana tawla fasili flé anya salo ka bo Chaka Traoré nona indépendant o konna na e bonya bala o jara yi Chaka amba fuka indépendant ma bele jele fo nanya ale bla ambe salo ni ke Nouvelle Horizon nye dan croix amita katika fe ko utukalo kle sabate meni femier ma bisabani duru bonyongo munu jate minale ko ayna fo Mauritanie u bora Mauritanie jamana kono olu koni bismillah Mali jamana kono kunu kape kunuma ayi munu humnena kati sigana kumala ka kolo ko jarawlu kulu mawdu ko o bera kata o faso kono Mauritanie Mauritanie on do o kera Amadu Kamara fasiri o ye de ma konte noyi konte ko to angata memi fo ye Nouvelle Horizon kono Amadu Kamara kunu utukalo kletane fla ka sagani Mauritanie o ka avion doye na kadi ye Amadu Kamara panguru do ko ni kunda Mauritanie jamana kan ni ma bisaba anu duru ako Amadu Kamara ma bisaba ni duru ako anga to sera to ne ka kalaya ako utikalo kile saba temene ako ni bolo mena ka cha ka fuko tiga dara ma do kan so trama kono akira Amadu Kamara ko siga keme ola fo ne chama kono kumbora ka bima nunu kunga an la manya ka fo jamana nyama kuma kono maboni ka prepare la tiga ke mai bela jene kumala ka atafo ala ako o kuma kono na abena fo min jeme o de ka fo ma nunu kumbodo kono kono jamana kono o kumala ka ta Mauritanie de fe wa kuma fa ka teme mari jamana fe ka so ka Mauritanie la soro ako Amadu Kamara na manya ka fo o yira ma yele ko ye Amadu Kamara me dele ka ni fo ye ni memi fo ye femble ye mami fafa ni ye tongumble ye bo bi fa na manya ka fo ma yele ko be do anga jamana kono kana lakana bala ne ka onyonya na ye ma yele ke ye abebe ango mi anu ko lage ako o te ko jugu yo ako Amadu Kamara wa bara enduna o de mne ko nana o labana ko mne ne ka o sege e ba ye ka fo Amadu Kamara sege lo temene ko fe ayera ka fo nunu ye Mauritanie ka de wa o bora kono jamana kono o bala ko kunda Mauritanie kango kuma faka teme faso Mali konna na Amadu Kamara ke o do kuma kono ne ba ye ka fo jamana nyama o yere dama o ko ma ko Amadu Kamara une intervention diplomatique ko ulu yere ko na Mauritanie jamana ani Mali jamana nyonche foka se la kana nyama o buna kunka to mina Amadu Kamara danyuma o besiga do ko ina o de ha to Amadu Kamara ke sege lo jine temene ko fe ma nunu ngoni o tekalo kletani flasa amba flani ngoni woro o labana ka kana bla soro Amadu Kamara ni kasika odo te panguru jigi sanve panguru do kono mi ngono ni oye odo do katano oye Mauritanie jamana kono kata jigi no oye fa nema o panguru jigi kono Mauritanie no fe Amadu Kamara ke e ba ye ka foko oblaje ne bebe ma besaba anduru bonyongo ma munu ngoni ni oblaje ne kono Mauritanie ka dondo wa kana bla tara ka di o mani chogola muna mina sega lu olu bolla ko sebe ka don fo mamunu ndo obe mun barake o bororo jumena mana sugu munu ndo Amadu Kamara obede kunchele e ba
ye k'a fɔ o ko labɛnna ka kanabila sɔrɔ ne ka taa Mauritanie jamana kɔnɔ o kɛra ka bɛn ni kunu o tigɛlaw tile 12 ye fasiri filɛ Dema Konte don Amadou Camara ninnu ka ɲi Samara ni kan ni sigina mɔgɔ sɔrɔ Amadou Camara a bɛ bɛn ka sɛgɛsɛgɛ sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a yɛrɛ k'a fɔ k'u nɔ tɛ ko la o taara yafama k'u ma yafakɛr'o ma an b'u fo kosɛbɛ o don k'a ɲini Ala fɛ halisa jamana Ala k'a kisi ami n'an ye Nouvelle Horizon bila n fana bɛ to ka deli ka nin f'i ye o don Nouvelle Horizon Soir de Bamako Soɲɛ kelen don o don n'an bɔra yan fɛ an bɛ don da filanan fɛ an ka kɛ ten an bɛ taa Tombouctou marabolo ɲɛma ale kɛlen bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa minnu bɔra u sigiyɔrɔw la o don ko n'u bɛ Tombouctou kɔnɔna na Amadou Camara a fɔ contrôleur principal de police Bakou Kanté Bakou o don n bɛ Bakou dɔn ale de ye Tombouctou marabolo ɲɛmaa ye Alahu akibaru nin yɔrɔ in na Kamalen n'a ye nin fɔ ni bɛ Monzon Kanté fo Kompol Monzon o bɛ min ale de ye Bangoni commissaire de police commissaire ye Monzon Kanté foli kun ye mun ye n terikɛ don dɔrɔn an ka ayi non anw jɛlen don si tu fais des infractions non parce que ka moto filɛ non vienti t'a la ayi e m'a faamu jɔ fɔlɔ jɔ fɔ ka nin ye Monzon Kanté foli kun ye min ye Samara ka moto Monzon n'i ye Samara ka n'i ka mɔgɔw ye Samara minɛ i ka yafa a ma sabula vienti t'a ka moto la ayi non e tɛ a faamu ne ni Monzon ka ɲɔgɔn dɔn tɛ k'a fɔ k'an nana Bangoni commissariat la o an ɲɔgɔn dɔn depuis Jitumu san dɔ la an taara yirituru kɛ Jitumu an ɲɔgɔn dɔn o de se i bɛn'o dɔ fɔ de kɛ sisan ayi m'a fɛ ka na k'a fɔ i ye ne ni Monzon n y'a dɔn polisi baarakɛla don kɔnpoli don min a bɛ jama ka bila la siga t'a la n bɛ min fɔ i ye n'i y'a wele su fara tile kan Monzon Kanté i b'a sɔrɔ a ka bureau kɔnɔ wa sɔgɔmada fɛ a bɛ kɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛ wa n bɛ min fɔ i ye wula fɛ n'i taara kuma i bɛ Monzon sɔrɔ yen Alahu akibaru o la n b'a fɔ i ye n y'a dɔn de anw ta tɛ ko parce que ko anw ka moto ko vieti t'a la ni vietiw ye n'o ye min o bɛ n bila o ne ka moto yɛrɛ jɔn bɛ sɔn ka taa ni ɲɛ ko mon Kompol ko n bɛ garde-à-vous la n'an y'a fɔ a ka adjoint ye Kompol Boubacar Traoré n m'a fɔ kosɛbɛ ale y'a ka adjoint ye o ka ɲi ni o yɔrɔ na Boubacar Traoré awɔ non ninnu ye n terikɛw ye olu de ye anw ka a fɔ k'an terikɛw don sa olu ye Bangoni commissariat o don na ni polisiw ye minɛ Bangoni i bɛ kuma n fɛ awɔ n bɛ dɛmɛ d'e ma an ka taa Amadou Camara an bɛ taa Tombouctou o b'a yira k'a fɔ i y'a fɔ cogo min na contrôleur ɲama ne tun ye jumɛn fɔ a ma dɛ contrôleur principal de police Bakou Kanté Tombouctou marabolo ɲɛmaa don a ko Amadou Camara kamarakɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ lakanabaliya kɛ mɛ sababu maa dɔw kɔni ka bɔ o dagayɔrɔ la maa dama zuwɛlakaw fɛ ka taa bisimila min Tombouctou marabolo kɔnɔ Amadou Camara a bɛ bɛn dɛmɛ ni dɛmɛ ka taa ka ɲɛsin o ma kɔfɔlenw ma Amadou Camara o de y'a to ka sanga ni ko n'a cogoya ye i b'a ye k'a fɔ nin waati in na Tombouctou marabolo o ma ɲɛmaaba Amadou Camara Bakou Kanté contrôleur principal de police Bakou Kanté i b'a ye k'a fɔ a ko ni Amadou Camara tuma min na a ye mɔgɔ ninnu ye o hinɛ y'a minɛ Amadou Camara Bakou bɛ hinɛ turu a bɛ hinɛ o la jamana ɲɛmaaw yɛrɛ cogoya la ji karila a ɲɛ na Amadou Camara bon a y'a ye k'a fɔ maa ninnu dɛmɛ kan ka ta ka si o ma siyɔrɔko bunakun fɛ Amadou Camara dala dumuni bunakun fɛ hali fini dontaw bunakun fɛ Amadou Camara dɛmɛ kan ka ta ka ɲɛsin ninnu ma nin bɛɛ lajɛlen na o de y'a to Amadou Camara kamarakɛ e b'a ye k'a fɔ o kɛlen Bakou a kɔni a ye a diriko lama a ye a tɛgɛ fa k'a to min fɔ i ye guna adamadenya jidili kɛ waliw la o dɔw bɛ tali kɛ malo tɔni 2 ani tilala Amadou Camara sukoro o 50 kilo o bɔrɔ 5 ani tulu bidɔn o 50 bɔɲɔgɔnko Amadou Camara minnu taara a fɛ k'a di maa kɔfɔlɔ ninnu ma n'o bɔra Zuwera marabolo kɔnɔna na Amadou Camara kɛwale n'a bɛ fɛn yira o ye an ka ɲɔgɔn ma gɛn gɛlɛya kuma kɔnɔna na a ko baw maa tɛ sini dɔn a ko Amadou Camara o de y'a to jamana ɲɛmaaw ka tɛmɛ Bakou Kanté fɛ o kɔni filɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔden ninnu ma zuwɛrɛkaw don minnu taara bisimila minɛ min fɔ ye Tombouctou gun kan ka sanga ni lakanabaliya o ɲɔ ɲali ye Amadou Camara sani o segidon cɛ o yɔrɔ la a ko nin yɔrɔ la Tombouctou gouverneur i b'a ye k'a fɔ Amadou Camara kamarakɛ nin tɛmɛnen kɔfɛ a ye a yira k'a fɔ hali bi a seko n'a damayɛrɛ ye min ye a ko o n'a kɛ ka ɲɛsin maa kɔfɔlɔ ninnu ma cogo min na hali bi Amadou Camara o bɛ se ka jigisigi a n'a hakilisigi sɔrɔ ka yira k'a fɔ ko o kelen tɛ ko o ni bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ fasiri don Laya Jara ale de y'a fasiri Amadou Camara an y'a salo ka bɔ ɲama dɛ sɔrɔdɛmɛko kɔnɔna na inspecteur Bakou Kone o don contrôleur principal Bakou ni ma fili ne y'a dɔn Joyila de ni ma fili Joyila walima non Bakou Kanté est dans son premier poste depuis qu'il a été nommé gouverneur à Tombouctou oui mais avant d'être gouverneur il était autre chose
Certainement. Voilà, il y a d'autres fans fait. Non, certainement. Sinon, il y a sur le Tombouctou. C'est vrai. Il y a sur le Tombouctou. Sinon, Bakou, à ce que je sache, il doit être vraiment de son premier poste. Oui, sinon, il y a sur le Tombouctou. Voilà. Non. Ni sente mo gotara Tombouctou. Oda, ko ni. Aga kuma manchao. Ale baraka no bolo no kumai. Samaira. Nanye sur la fachianyo. Eh man, awo sur la fachiande. Mo na police de. Samaira. Aya. Ame talige 27 septembre. Awanga kuncheno. Samaira ni nyere ka fasilin koroy. Ni gafe ni ire fobe. Ni fobe. Ni semaine ken kono. Ko de 22 septembre. Don te la. Ni tera samba flani tan kana se tan kele tan fla wagatu fona tan sabala ibinga gafe chama sura bashitala Amadou Camara na ya leta o fana be talike deme ani deme na fami Mali chakeda ba mi sigilen be baloko dunga fa o sabatil ko nyuma aya ka bara munun be talike samba fla ani mugani woro min be talike ma million kele na kun kan fe ka deme ta ka nyeshi oluma Amadou Camara ke ya fo chogomina meme info ye dunga fa o nyonte ako Amadou Camara ebe jien fenfena eba ye kafo Amadou Camara min kabo odeye kafo ko borolangolo tijo borolangolo ojo mandi ania ebi so madena igli farfenimbe ode ba to Amadou Camara sa de meme beta dara dumunu buno kun fe kataka nyishin ya fuma bala manivuma Amadou Camara ke eba ye kafo odele ko olama la jamana nyama ofe ko Amadou Camara nyina jamana nyama o sefo mirata anifla anu kunganfe ko okoni tame ka obla meme info dunga fo sabatili buna kunka faso mari jamana konnana ako kumu konnana bara chama bulo dame o fe Amadou Camara ke munu ni abise ke subabu ninga magen taganyeshi ma chama ma balo ko desebe munu na ako Amadou Camara abike subabu ka ma million kele ani kunko fin à 1,560,189 personnes Amadou Camara ka demeta kanyeshi oluma de la dumunu olu sabatili buna kunfe madama munu sira ka buguna tige agence de veille et d'alerte en sécurité alimentaire et nutritionnelle fait Amadou Camara kafara obela jeneka eba ye kafo ona balo kla fils abilila ka takanyashi mauma no betaleke ma 19970 ma bata anu konondo keme konondo an biwora bonyongola Amadou Camara nyola janko okasiga dosoro kabla okono Amadou Camara kafa obaro beke o fe mele jamana yira marka fo chama konnana kafara oka Amadou Camara eba ye kafo demeneta kanyeshi ali bibango bunakuma baga maralo fana ma kasangani yaf mabla jaga dumunu Amadou Camara au tonne 424,10 tonnes kafara obla jeneka Amadou Camara baga mi betalike alma betaila o fana mi foye 1200 tonnes Amadou Camara o fana tani ko clame mi foye jamana nyama jamana kondana kafara mi foye danko barakelaw ako nyina make oluko ako jamana nyama o fana jantura ola o fana na deme soro Amadou Camara ke mi foye bamgo yena mara kafo woro kondana kafara mi foye marabolo do ka ina fo segu anisika so Amadou Camara ke mbetalike idala dumunu bata anu kononton keme flabo nyongo akoni ofamba ye malo sukoro anu tulu ofana ta ni ka kla ma bata anu duru keme flabo nyongo che Amadou Camara fi sabeli lai ako Amadou Camara ke ni yata kalaga ankelente wala de me baja kulu munu be anu oye pamu yi ofana ira ka fo Amadou Camara ale na to konu ko ila mi metalike mi fe 365,543 personnes ako Amadou Camara olufana demeta kanyeshin oluma kasiga demeta kanyeshin uma balako buna kunfe kafara uka fawo fana olu seme ala chugumina kasiga magenta kanyeshi machama ma tela dumunu olu buna kunka Amadou Camara ke nina nyon chama da kuru yakele kaira ka fone ala sonama samba fla ani mwono woro konana jamana nyema o okone keme kamemi mfuye bayra chama buluda munu mbese ke sababu kasiga demeta kanyeshi mauma no ngokuru ani dawala sirafe janko Amadou Camara kono bala langulo ukanatu bawo niye cheo ye shenula abe kalamande konana nyonda Amadou Camara note eba ye kafo atesika jo Brema Diallo fulake ale de ya fasiri Amadou Camara nga bi kuno bala ngo bla nure ngana nga bla fasiri amadafa nye ma chama chwame ama kuna fundile chwame comme afro ko des personnes o buguna tigago mais do fo ça et do sitting il préciser ay ne munu préciser oye deme ba kelo pamu nunu ay ko nyakera c'est bagamara law awo oko beta alimentaire beta alimentaire alma betail kuna fani dilaw tatunga nga fo mais ame soro personne nous nchalao comme en fana mo do sinon o tsoka kala ka ganyina ko de anyira ni manta soro mimi fu ya kuma abiso wagila donde samara kifo barake ko nyuma
na sabula fasiri mba fina aye bela jele minoko bampe odo kuna foni ko nasro fe wala sambi fola sekena fion bokunguruni obe ko masorgu kanja amta jina de jamte de bureau jina de bureau Moussa Traoré e ko amako elaji ne ma fulan soro ma vurgiya soro kashe makaka fodo amta le fanfe am soro ka sengana obebe ne désarade ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sari n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye balimamuso ni de b'a fɛ ka na duman kɛ k'a kɛ bi nɛ kununka da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najinikura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet n balimamuso e de b'a fɛ ka k'o kɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a n'a épice dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka najinikura bouillon poulet a n'a épice dun mali kɔnɔ gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najinikura bouillon poulet a n'a épice ye k'o kɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najinikura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bebɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0072 16 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najinikura bouillon poulet a n'a épice duden bɛɛ lajɛlen wasara. Amadou Kamara kɛ o don bamananw b'a fɔ ko Amadou Kamara n'i ye ɲumanbolo kɔrɔ dɔ k'i mako tɛ maa la i bɛ laban ka dɔ ye fana ko maa mako t'i la o to siga t'a la kana siga dɛ Amadou Kamara bamanankɛlaw b'a fɔ ko bolongonden kelen ko o kɛ man di ka bɛlɛ ta o to ta fiyewu jamakulu jɛlen o de bɛ bi fɔ o don nka n'i y'a yira k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ wasa a i kelen ye Amadou Kamara maaw bɛ sigi k'i lajɛ Sanogo ba dugutigi mɔden i ka ni dalen ninnu cɛ ninnu kwalen bɛ Amadou Kamara ni maa min ko k'a ye ɲu diɲɛ na a b'o tigi ɲu diɲɛ na a tɛ s'a kɔrɔ ayi o tɔ tɛ ka sira la n'a kɔni ko k'a ye ɲu diɲɛ na diɲɛ k'a ye ɲu diɲɛ na a b'a ɲu a la n'i ye basa ye kilisi mɔgɔ fiyɛ kala kukala bɔra a y'o fan dɔ Amadou Kamara kɛ dugutigi mɔden m'a fili i sɔgɔma ye a i n'a fɔ i ye daraka kwale min dun a fisayara kosɛbɛ ayiwa Amadou Kamara Sanogo bi ta in e ko an tɛna tɛmɛ n'a ye an ka taa ni république société an bɛ taa yen nɔ an ye an ka kuma galamani an y'a tɛnku Seydou Kulibali ale ye min sɔrɔ ka fɔ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ bɛn lajɛ bibi na fɛn dɔ kɛmɛ ka jamana taabolo yɛlɛma n'an b'a wele ko les réseaux sociaux o ye message dɔ ye bi min denmisɛnw ka kalan kɔ du kɔnɔ u bɛ kalan wɛrɛ sɔrɔ bɔlɔn kɔnɔ bɔlɔn kɔnɔna dɔrɔn tɛ bɔli kɛ tuguni u bɛ kalan wɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔw kan donc maintenant anw minnu bɛ festival kɛ an bɛ ko dɔ kɛ sisan hali an ka concert baw bɛ kɛ tuma min an b'an ka fɔlisen kɔrɔw an b'u jouer pour que denmisɛnw k'u ye a caman na hali n'u ni ka fɔlikɛlaw bɛ kɔfɛ an kɔni daminɛ la an bɛ an ka fɔlisen kɔrɔw k'a la pour que u ka jagoya k'olu ye a caman na a bɛ kɛ sababu ye dɔw yɛrɛ b'a
ye k'a fɔ vraiment ja an ka fɔli kɔrɔ ninnu nafaba de b'o la donc an b'o kɛlɛbolo de la maintenant an bɛ min fana ɲini autorité fɛ olu fana ka coup de main ba d'an ma hali télévision siraw kan parce que n'i y'a lajɛ an bɛ baara dɔw kɛ la mais faso jabarani fɛn fɛn bɛ yen f'u fana ka taabolo dɔ yira denmisɛnw na min b'a kɛ k'a fɔ u bɛ segin kɔrɔlenw ma dɔɔni sira min don a ka jan découragement t'a ko la mais fɛn min don n'an bɛ taa dɔɔni dɔɔni an bɛ se an bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o ye dɛmɛ économique ye dɔɔni ka sira nɔgɔya n ye sur ce plan il est vrai diɲɛ in anw fɛ yan nɔ bɛɛ sigilen bɛ dɛmɛ mais dɛmɛ économique bɛ yen mais état fana kan dɛmɛ hali ni formation ye parce que mɔgɔ caman bɛ don bi seko ni dɔnko lafasanbagaw la u bɛ don kunfɛ mais ni état ye formation dɔw dɔgɔda a bɛ kɛ sababu ye ka kunkilenna kelen sɔrɔ pour que an bɛɛ k'an fanga di ɲɔgɔn ma munna an b'a ɲini fana u ka dɛmɛ économique don n'i y'a lajɛ Mali kɔnɔ bi jamana sinsinnen bɛ bi seko ni dɔnko kan mais n'i taara lajɛ seko ni dɔnko ministère min bɛ budget min allouelen b'a la faso yɛrɛ bolo c'est très négligeable donc n'u y'a essayé ka dɛmɛ don seko ni dɔnko ministère ye a bɛ kɛ sababu ye olu fana bɛ se ka anw appuyer jamana bɛ message minnu nɔfɛ ala barika la bi an ka ca Mali kɔnɔ région tɛ yen bi k'a fɔ ko activité culturelle tɛ yɔrɔ min ni bɛɛ dɛmɛna u bɛ min nɔfɛ k'a fɔ ko ka se jamanadenw ma depuis la base ka yɛlɛ sanfɛ o fana bɛ ɲɛ sɔrɔ anw ka dɛmɛ de la donc an b'a ɲini autorités fɛ vraiment u k'u hakili to acteurs culturels dɛmɛni na pour que seko ni dɔnko ka kɛ sababu ye ka mara sigi depuis an ka famille kɔnɔ mara mana sigi famille kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka faso fanga fana la fasaya faso kɔnɔ donc vraiment depuis la base an ka essayer ka fanga di ko ma pour que jamana fana bɛ se ka kolo gɛlɛya sɔrɔ cogo min na Amadou Kamara kɛ o don ko n'i ye nɛgɛ ta k'a bila tɛ dɔwɛrɛ fɔ ni kankalaw tɛ aw do dɛ sugu kɔnɔ basi dun ni o ni cɛncɛnmɔgɔ tɛ ban n'i bɛ basi kɔni don sugu kɔni kɔnɔ cɛncɛn dɔ na taa n kɔnɔ fɛ basi sugu kɔnɔ basi o dun ni cɛncɛn bɛ ban wa Seydou Kulubali nin ye Bugunikaw ka belebele festival Didadi o don Amadou Kamara mɛ cɛba in fo i bɛ international fara kan Seko festival international Didadi voilà seko ni dɔnko warali bunakun kan Mali jamana kɔnɔna na Amadou Kamara cɛ in a jɔra a cɛ sirilen b'a la kosɛbɛ o la sisan a bɔra ka dantigɛli minnu kɛ a ko Amadou Kamara kɛ ne y'a ta k'a lajɛ a bɛ bɛn Amadou Kamara seko ni dɔnko ninnu baaraw ka yakubaya cogo min na sifinnakaw k'olu dusukun min Amadou Kamara ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka tabiya n'an ka danbew ma a ko bawo bi sifinnakaw caman kɛ bɛ kɔnɔtɛ waratɛw ye a ko n'o dun kɛra Amadou Kamara bamananw ka kuma don ko n'i ka wulu ye n t'a si dɔ minɛ n'an filɛ u bɛ tile gamanifin na a ko o la hali ka min bɛ tali kɛ jakansow la ni u bɛ tali kɛ jabaraninsow la a ko olu ka fɛɛrɛ kɛ ka yɛlɛma don u ka baara kɛtaw la minnu bɛ bɔ ka yira maaw la Amadou Kamara cogo min na e b'a ye k'a fɔ sifinnakaw ni olu ye olu lajɛ u bɛ faamuya sɔrɔ Amadou Kamara o yɛrɛ ka jamana ka tabiyaw la ko o la teleso ka o sinsin an yɛrɛ ka taabolo kan ko a dɔw la ko nafa ka bon Seydou an b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Seydou Madu seko ni dɔnko a ka diɲɛnatigɛ baara bɛɛ bɛnnen bɔ ma Seydou tun ye taamaden de ye a ko ma expatrié a ko ma ko ye san 20 bɔɲɔgɔnko kɛ Mali jamana kɔ kan ko a ye Itali kɛ ka Faransi kɛ ka Espagne kɛ a y'a fɔ ɲɛna a y'o bɛɛ lajɛlen de bila k'i ni sigi Buguni fɛn min seko ni dɔnko Buguni fɛn kɔrɔw ka na kɔnɔ olu yakuba a kana fɔ Buguni bilen parce que e ko ko international voilà donc sisan a kɔni ale ka festival kɔni a bɔra Buguni na a kɛra international yɛrɛ de diɲɛ bɛɛ parce que n'i ma fili hali salo Sikasokaw tun bɛ kɛnɛ kan o don donc anw dun ka i b'a ye Buguni olu ka seko ni dɔnko ni Sikaso dugu yɛrɛ ta tɛ kelen ye parce que anw ye fanba ye Senufo ye bon Buguni sira fɛ i b'a ye k'a fɔ olu ta tɛ purement Senufo donc i b'a c'est un mélange qui est là donc o la a kɛra international ye o don et an b'a fo n'an bɔra yen an bɛ taa hali so an bɛ to an ka rubrique société kɔnɔ o bɛ bɛn Dirisa Kulibali an ye ale fana da sumusumu ale fana dakuruɲɛ 2 min fɔ an ka jɛ ko ɲamada ɲɔgɔn fɛ o bɛ bɛn burusi kɔnɔ duba ci cogo ani duguba kɔnɔ duba ci cogo olu tɛ ci cogoya sugu kelen ye burusi kɔnɔ ta bɛ ci cogoya min na ani burusi kɔnɔ ta bɛ ci cogo min na cogoya kelen tɛ différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ a fɔlɔfɔlɔ an k'a daminɛ Bamakɔ yan Bamakɔ duba ci cogoya a surusi belebeleba o ye muso ani den mais bɛɛ ka muso de ka di ye bɛɛ ka den ka di ye donc la mɔgɔ tɛ se ka kɔngɔ mɔgɔ ka mara la ni mɔgɔ ma kɔngɔ mɔgɔ ka mara la aw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ du kelen ye bɛɛ bi
ne nana i muso bɛ dɔ f'i ye so kɔnɔ ni e nana e muso bɛ dɔ f'i ye so kɔnɔ ni e ka den ni ka den sera ɲɔgɔn ma muso bɛ na dɔ f'i ye ni muso bɛ fɛn f'i ye e bɛ baara kɛ n'o ye ni e ye minɛli kɛ n'o ye dɔrɔn du ɲugun bɛ don ɲɔgɔn na du kɔnɔ ni ɲugun nana don ɲɔgɔn na du kɔnɔ dɔrɔn du bɛ ci solution foyi t'a la bon maintenant pour que du kana ci fo aw ka fɛɛrɛ kɛ nin kana don a kɔnɔ ni nin kɔni donna a kɔnɔ dɔrɔn solution t'a la mɔgɔ tɛ ka se ka mɔgɔ den mara bilen fɔlɔ ni tun ye waliden kare kɔnɔ kokolon na i tun b'a lamaga fɛn t'a la mais sisan n'i ye den lamaga i bɛ taa ɲɛfɔ polisi la bon o kelen de bɛ du kɔnɔ n'i ye den bugɔ dɔrɔn i b'a ye ba ɲɛ kan i b'a ye fa ɲɛ kan k'a fɔ ne kɔrɔkɛ den don i jɔ k'a lamaga a ye kolankolon kɛ i jɔ k'a ci n'i y'a lamaga dɔrɔn i b'a ye u fila bɛɛ ɲɛ kan donc o la fo o ka dabila tant que n'o ma dabila du tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan kabini n'a denmisɛn ma n'a lɔgɔ bɔla ɲɔgɔn na n'a kɔrɔyala a tɛ se ka fɛn kelen ye quoi solution foyi t'o la bon burusi kɔnɔ ta n bɛ min fɔ o la o ye tatigiya ye ne ta o de bɛna burusi kɔnɔ o duba ci marisa don maintenant fɔlɔ n'an kun bɔra tunga kɔnɔ i taara yɔrɔ dɔ la wala fɛn sɔrɔla bɛɛ de tun bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ cɛkɔrɔba ta ye fɛn o fɛn a bɛɛ ye cɛkɔrɔba ta ye fɛn o fɛn a bɛɛ ye cɛkɔrɔba ye mais sisan bɛɛ ko n ta o de ye burusi kɔnɔ du ci o tɛ mara ye dɛ o de ye burusi kɔnɔ du ci bon maintenant an fɛ Bamakɔ yan o base o ye muso ani den Bamakɔ yan masadu n'i ye den irɛli kɛ n'i y'a bɔgɔ dɔrɔn ba ɲɛ bɛ kumu fa ɲɛ bɛ kumu o ye Bamakɔ o y'a base yɛrɛ de Bamakɔ yan o ye duguba kɔnɔ ta ye bon burusi kɔnɔ ta a ye fɔ o ma ko tatigiya ne ta o de nana ni burusi kɔnɔ mɔgɔw ka farali ye den ni muso Amadu Kamara ni maa min y'o ta ka den ni kan duba kɔnɔ Amadu Kamara a dɔw la e ni balimatɔ a tɛ ɲɔgɔn kelen an tɛ ɲɔgɔn kan fɔ bamananw dun b'a fɔ ko Amadu Kamara ko den ni muso ko dunanw don nka an y'a ye k'a fɔ i n'a fɔ Idrissa Kulubali nin yɔrɔ la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka Santoro ani Karantelakaw bɛ ɲini fɔ a Cuala a Sankado u ka dugu o ye Samakele Buguro ye nka a sigiyɔrɔ bɛn bɛ bi Janganɛbugu ma u ka dugu o de ye Samakele Buguro ka bɔ Santoro ani Karantela Idrissa Kulubali tiɲɛna an b'a fɔ kosɛbɛ mais Kulubalilakɛ ka hakili sɔrɔ ka se ninnu ma o de bɛ ne kamana gan ale ta la Kulubali ka fɛn dɔn ka se nin ma Kulubalilaka n da t'o la kuma tɛ kuma wa Kulubalilaka n da t'o la sawɛrɛ n da t'o la i jaabi kɛ ayi n m'a mɛn a ma kɛ n na non Kulubali y'an denw de ayi ne kɔni bon ne tɛ se ka fɛn fɔ mais ne kɔni denw don n kɔni da t'o la n'an taara san a b'an hakili jigin famille Jabi la Adam Jabi Adam Jabi an b'a fɔ nin yɔrɔ in na a n'a ka denbaya kosɛbɛ Madame Jabi Adam Jabi a bɛ Adam Jabi ye wa o bila yen olu fana ye denw ye ne da t'o la Amadu Kamara olu ye ne denw ye n'an tora san Madame Jabi Adam Jabi ale ni Adam Jabi Jabi o n kɔrɔkɛ ye ayiwa ne bɔra kuma na Amadu Kamara nin waati na san an den minnu bɛ yan directeur régional des affaires religieuses du culte Raymond Cissé Raymond m'a dɔn m'a fɔ ɲɔgɔn na sa mais Raymond dɔn n terikɛ don n'a ye masala kɛ o don sa an taalen ADN ka formation a y'a fɔ ɲɛna n terikɛ don a y'a fɔ tiɲɛ depuis kununfa bi a y'a fɔ ɲɛna an ye janjo kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye dugu dɔ bɛ yen ko Farakala an y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ école maîtrise la ayi o y'a sɔrɔ a bɛ projet de la Farakala dugu kɔnɔ il représentait une ONG un projet à l'époque donc on s'est connu dans ce domaine donc ko ma k'i tun ye karamɔgɔ joli ye mais min fɔ ye Amadu Kamara i ka kalanden dɔn ayi mais o sera bɛ yira o mais mɔgɔ bɛ se ka gafe kari ka sɔrɔ e tɛ fɛn dɔn wa k'e tun ye karamɔgɔ joli Amadu Kamara ko e tɛ sigilen na ni karamɔgɔ joli yɛrɛ de Amadu mais Ala fo koyi Ala kɛn bɛ ka hakili min yɛrɛ d'i ma non ne ma jɔ hakili la o bi da yɛrɛ fɔ yan o don dɛ bamananw b'a fɔ ko mɔgɔw bɛ jɔ hakili la mais ne ma jɔ n ta la siga t'a la Amadu Kamara ne tiɲɛ parce que Ala yɛrɛ y'a dɔnniya dɔ nɔgɔya ne ye hakili ko bunakun fɛ Amadu Kamara mais Ala fo k'a barikada dugutigi mɔden ne kana siga dɛ yirinka sogow ka sanu o don dɛ ne bɔra ka jan dɛ n bɔra fɔ yirinka so de yirinka so ale ni Sikaso cɛ kilomɛtiri 79 awɔ Sikaso ni Bamakɔ cɛ a fɔra ko mobili bɛ se dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 ayi mobili bɛ se an ka dugu la don o don nka a bɛ bɔ yirinka so ka taa Sikaso ka segin de mais Bamakɔ ta kɔni tɛ se an ka dugu la yɛrɛ f'i ka mobili ta ko 2 kɛ i bɛ jigin Sikaso awɔ ka sɔrɔ ka taa i bɛ jigin ɲɛna ka sɔrɔ ka taa ni kuma in na an kɔrɔkɛ bɛ Sikaso Birema Sanogo an bɛ Birema Sanogo fo an b'a fɔ a n'a ka denbaya ka a sigiɲɔgɔnw fo dɔ bɛ yen ko Konate ale ye anglais maîtrise cɛ
Kamofu, il y a marqué Bama Franco. Ne taara Sikaso tellement mɔgɔya bɛ Birima la mobili bɛ ka taa Birima bɛ boli ale nɔfɛ ale bɛ ten no selifo kɔni sigi ko ka kɛ an bɛ Birima n'a ka ko Birima mobili nan'i jɔ an bɛna taa dugutigi fo minisiri b'an ɲɛma Birima bɛ boli la ka ne fo parce que a b'i dɔn an b'a fɔ n'a ka denbaya nin yɔrɔ in na ko Birima ko Ala ka kanu to ka Sikaso ko bɛ fo minisiri presselen don n bɛ Birima fo o ye n kɔrɔkɛ ye Amadu Kamara n'a ka denbaya Sikaso Ziembo ani sigiɲɔgɔn Amadu Kamara o b'a to an ka taa sariya bulon kɔnɔ o kama ko licenciement abusif rubrique judiciaire awɔ ka mɔgɔw bɔ baara la ten Amadu Kamara ka sɔrɔ i ma tɛmɛ sariya sira fɛ olu ɲɛfɔli Basina Suntura n'a ka maa weleli o bɛ ɲɛfɔli k'an ɲɛ la an ka o ɲɛmada ka na o bɛ ɲɛ bon an bɛna se sabanan min ma sisan o ye licenciement abusif n'o b'an ka mɔgɔ caman de sɔrɔ sisan parce que mɔgɔw bɛ bila n'importe quoi ma wa n ka yɔrɔ bila n t'a fɛ k'i ye sini k'i ye dɔrɔn i sen kana don n ka baarayɔrɔ la bilen caman de b'a kɛ c'est pour cela que e m'a ye an ka entreprise ninnu tɛ mɛn si la parce que a bɛ fɔ k'u ka tɛmɛ sira o sira fɛ u tɛ tɛmɛ a si fɛ a ko bɛɛ kɛlen don ni mɔgɔ minnu taara k'u bɛ taa contrôle dɔɔni bugɔ u fɛn i ka yɔrɔ la dɔrɔn i b'a essayer k'olu mamu c'est pas bon entreprise filɛ nin ye sira dɔw de bɛ yen f'i ka nin sira ninnu waleya de c'est très important e tɛ se ka wuli ten e ni mɔgɔ min bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ k'e b'o bila ten e ma droit d'a ma foyi d'a ma ayida a sɛbɛnni yɛrɛ tɛ kɛra a caman na a bɛ fɔ ko bi bɔlen kɔnɔ i sen kana se yan bilen c'est pour cela que parce que caman yɛrɛ b'a fɔ ko k'o ta ka bɔ yen ko papier t'an ni ɲɔgɔn cɛ o de la o ɲankata de ka bon n'a bɛɛ ye olu ma ko papier t'an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ bon o ɲankata de ka bon o de b'a to i bɛna mɔgɔ min gɛn ka bɔ baara la n'o bɛ dommage intérêt ba sɔrɔ parce que e kun kan ka papier k'aw ni ɲɔgɔn cɛ depuis a taara don mun na k'a fɔ k'i b'a sara 10,000 ou 15,000 mais du fait que e m'o kɛ k'a sara k'a gɛn ten k'a fɔ ko parce que papier t'an ni ɲɔgɔn cɛ i ye ɲankata ba de kɛ donc o ɲankata bɛ e yɛrɛ e min ta ye baarada ye o ɲankata bɛ e de kan ka tɛmɛ e kan voilà o de la n y'a f'i ye k'a fɔ i ta y'i ka baarayɔrɔ ye o de la n y'a f'i ye depuis kuma daminɛ la n ko code du travail bien pour protéger les travailleurs les salariés ka tɛmɛ employeur yɛrɛ kan ni employeur y'u tilen problème t'a la o mais employeur ɲankatalen de don nin ko in na et puis u fana protégelen don ni gɛnna ka ni employeur ye employé gɛn o cogoya la ko parce que papier t'an ni ɲɔgɔn cɛ n'a ye employé ja parce que hali ni licenciement ninnu na komi sira fila b'a la n'a y'i ja i bɛ taa inspection du travail la k'olu écrit directement ka n'i ka laɲini kɛ soit i bɛ taa tribunal la i tɛ se ka taa tribunal ka sɔrɔ i ma tɛmɛ inspection fɛ ayi non sariya bɛ jɛn n'o ye sariya bɛ jɛn n'o ye sariya yɛrɛ b'a fɔ komi kow ka gɛlɛn dɔɔni sinon i bɛ se ka t'i jɔ tribunal yɛrɛ la verbalement requête verbale ka t'i jɔ k'a fɔ mɔgɔ k'i ka fɛn mentionné o ye kiiri daminɛlen ye soit i bɛ demande ladon o ye requête de ye soit i b'a kɛ ni assignation ye ici bɛ minnu dilan kan k'o ladon k'i ka laɲiniw k'o kɔnɔ juge de b'a apprécier est-ce que y'a faamu donc o hukumu kɔnɔna na n'i ye mɔgɔ gɛn abusivement parce que abusivement ye binkani de ye i ye binkani wale ta k'a sɛgɛrɛ donc sariya la droit foyi tɛ épargné awɔ ka se préavis ma préavis ye catégorie dama de ye A ni B ni C bɛ yen nɔ o bɛ yen n'i bɔra NMT de préavis la NMT dɔ fana bɛ yen u b'a fɔ ko NMT pour vice de forme parce que yanni i ka mɔgɔ bila ka bɔ baara la i bɛ tɛmɛ sira dɔ fɛ o sira ye mun ye i bɛ taa inspection écrit donc maintenant olu ka sira dɔ don i kɔrɔ parce que e yɛrɛ ye o épargné ka tribunal épargné k'i ka kiiri tigɛ tu deviens ton propre chef non voilà donc maintenant e de y'i ka kiiri tigɛ i yɛrɛ ye donc sariya fana bɛna yɛrɛ la sisan ko komi e ye nin gɛn ka bɔ baara la e m'anw consulter i ni ɲangini mun ka kan o fana bɛ da i kan o ye NMT pour vice de forme NMT de licenciement o fana ye NMT n'i ye san hakɛ min kɛ baara la calcul dɔ de bɛ yen 20%, 25%, 30%. I m'a ye donc maintenant o de bɛ calculer o fana bɛ d'i ma congé fana n'i y'a sɔrɔ i ma congé bénéficier comme n y'a fɔ don tɛmɛnenw na n'i ma congé bénéficier mais a dɔw la hali n'i ye san 10 kɛ baara la sariya b'a fɔ code du travail b'a fɔ hali n'i ye san 10 kɛ baara la n'i bɛ taa congé la san 2 congé o de b'i ye est-ce que y'a faamu donc maintenant n'i bɔra yen dommage intérêt juge de b'o apprécier n'i ye million tan demandé n'a ye juge a b'a kɛ million 2 ye certificat de travail fana c'est un droit acquis
o fana ye halala de o kan ka kɛ en bon et due forme, c'est-à-dire ka bɔ nin na ni y'a daminɛ le 1er janvier 2022 le 1er janvier 2023 o ka sɛbɛn k'a fɔ ko Karma Sena de baara kɛ n bolo ka taa se nin niveau in ma o ye certificat de travail i fana kan ka inscrit INPS fana na INPS la donc maintenant INPS ye mun ye o ye donna nataw an bɛna don kɔnɔ k'o walawala parce que o ye protection de ye employé yɛrɛ ma hali n'a tɛ yen don mun na a ka denbayaw fana bɛ se k'o ko ninnu bénéficier hali n'a bɛ yen don mun na n'a bɛ baara la banaw bɛ se ka s'a ma INPS bɛ se ka jɔ n'o ye ni inspection ni a ka patron y'a inscrit INPS la a kow ka ca an b'o kɛ a damana fo la fana ye. Docteur i b'a kalama ko waati banna an bolo de a ka d'an ye ɲininkali caman bɛ yen i da sera délégué personnel ni syndicalisme nacogo ninnu ma a kan ka sigi cogo min na patron dɔw bɛ yen o t'a fɛ ka délégué ko kuma yɛrɛ mɛn ni baarayɔrɔ sera mɔgɔ joli ma délégué bɛ se ka sigi. Ni baarayɔrɔ sera mɔgɔ 11 ma délégué personnel bɛɛ b'i yɛrɛ ye nin kɔnɔ WhatsApp numéro ale bɛ bila aw ka bolo kan saga ni waati n darima la k'a fɔ aw ka ɲininkaliw docteur Musa Kante an n'a nana ye don wɛrɛ nataw la ka bi jɛmukan kuncɛ ladilikan laban ka ɲɛsin patron ni baarakɛlaw ma waati banna an bolo pewu. Suntura an b'i fo an tɛ sɛgɛn foli la c'est pour cette raison n'i ye nin jɛmukan sugu lajɛ i ye nin initiative min sɔrɔ tan ka mɔgɔw kunnafoni ni yɛrɛ dɔrɔn tɛ droit de travail yɛrɛ dɔrɔn tɛ ka mɔgɔw kunnafoni mɔgɔw bɔra ko caman kalama ka sababu kɛ i ye hakilina mun ta nin ye tan vraiment folikan min bɛ n bolo toujours employeur u ka employeur minɛ ka ɲɛ toujours a mana kɛ togo o togo i ka baarakɛla don mais baarakɛla fana tɛ se ka kɛ faliya ye ani hakɛya mun ka kan o da a ma kana t'i munumunu yɔrɔ wɛrɛ la ani hakɛya mun ka kan dɛ i b'o de d'a ma donc o hukumu kɔnɔna na n bɛ Serifula filɛbaga bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn bɛɛ ni ce i yɛrɛ ye. An b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn k'i ni ce i yɛrɛ ye bonya tɛ mande de wa bonya masigi fana tɛ yen wa bayo a y'an bɔ fɛn caman kalama a ye filɛlikɛma cɛman ni musoman fana bɔ fɛn caman kalama patron ni baarakɛla cɛ i bɛ se k'a bila ka bɔ baara la cogo di étape de b'a la kuma min na bɛnkan b'a ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye contrat ye ka bila ka bɔ baara la ten ja o fɛn tɛ donc a fɔra ka ɲɛfɔli k'o de la donc an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n'ale y'an fo an fana b'a fo an b'a fo kosɛbɛ n bɛ min fɔ ye n'i ye sanu tɔmɔbili sanfɛ Amadou Camara ko mais e bɛ ka kuma tigɛ mun na tɛmɛna ni ye fɛn ɲuman sɔrɔ sisan a bɛ fɔ cogo ne bɛna f'i n'i ye sanu tɔmɔbili sanfɛ i bɛ barika da bɔgɔdɛgɛ ye baro bɛɛ lajɛlen y'a dɔn ko n damafiyɛ kɔni tɛ bili sanfɛla ye n tun b'a fɔ o de fɔ anw bolo nin kalama an b'ale de fɔ ka wale komi i ye bili fɔ n fana bɛ dalen dɔ finnaw sira fɛ ko maa t'i mɛn bilikan boli la bilikan boli kɔni Amadou Camara n'i mɛn o la i bɛ suuru i kan kan maa tɛ fɛn fɔ maa ye o la o Amadou Camara ko fɛn ɲuman ni tɔmɔbaga n'o ko a t'a k'a tɛ ɲɛ kɔ a buruna min ko b'a yɛrɛ fa wa Amadou Camara waati n'a ka waati o don waati na mi jɔ te o Amadou Camara bi ye alamisa ye o don bi ye dɔgɔkun kɔnɔ o don laban ye jɛmukan sira fɛ Amadou Camara ni nin kuma in sera o b'a to an ka bita an k'o bila yan ka dɔgɔkun jɛmukan k'o fana bila yan Amadou Camara kamarakɛ Camara maga ni maga banna o don bamanankaw ka Amadou o don jigidalakaw ka Amadou o don k'i fo k'i waleɲuman dɔn Amadou Camara ka kuma lasegin ma an ka jɛmukan an k'o bila yan mana min na ni waati na mi jɔ kosɛbɛ awɔ dugutigi mɔden ne foli diyara ye ka kanuba ni lamɛnba cɛman ni musoman Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen sɛbɛkɔrɔ fo a diyara ye ka i yɛrɛ fo kosɛbɛ a diyara n ye sabula baara ɲɛna bi dalenw dɔ ye message ci ma a ko n k'a finna ko mais ko nin bɛɛ la i ma deli ka sinafɔ dalen k'i ma deli k'o fɔ ɲɔ sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan k'i ma deli k'o fɔ wa n y'o dɔn bawo ne mɔkɛ a ko di a sama yɛrɛ sanuko ne mɔkɛ ko min ye dugutigi ye Amadou Camara a tɛ se ka da waga ka kuma ni a ma a ka kuma a b'a ɲɛ bila ni dalen walima a b'a kɔ bila ni dalen o kɔni o dɔnniya b'ale la ne mɔkɛ min ye dugutigi ye ne ye n ka dalen caman ta ale de nɔfɛ ale kɔni dalen kɔni mais komi a caman ye sinifɔ kan i ka dɔ bɛ yen
ko ni mami natara ka taa demina n'a kɔrɔmuso nɔfɛ ka dugu la ko i n'a fɔ ayi a tɛ foyi ten waati sera sa kamara tɛ foli kɛ ni yɔrɔnin fɔ a y'a foli kɛ sa ni yɔrɔnin fɔ sa a y'a foli kɛ ka bi dabila a y'a foli kɛ Sawara sawo an bɛ yan folilakaw famille Sagara an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ taa Sikaso an ka musokɔrɔba ɲuman famille Kɔnɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka na Segu famille Dara k'a kuncɛ yen nɔ an bɛ Darakaw fo kosɛbɛ an b'u fo dɛ an b'u fo Amadu an bɛ famille Dara fo Segu an b'u fo Amadu Kamara ni maa min kɛra sababu an bɛ Amadu Kamara an bɛ min fɔ i ye a ka k'i bɔ kɔkan na Amadu Kamara to sa sabara k'i yɛrɛ fo bamanan ko k'a bɛn ko bolo da ni Ala sɔnna jɔku nata ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ fiyewu Amadu Kamara maa b'i pan ka tɛmɛ ni maa ye Amadu Kamara fa cɛla ye fa foli b'i bolo fa dugujɛ o ye kɔngɔ ye jigi o ye badabada ye ni maa min ye jigi minɛ tɛ ye e tɛ ko la an b'o fɔ an b'an ka ɲɛmaa so fo Elayi Usumani Sogore Amadu Kamara an b'a fɔ Sumayila Tarawele Amadu Samake an bɛ ɲɔnɔkaw fo Tɛnɛnba Tarawele Jibiri fɛ min fo ye Yakuba Sidibe an ye min fo ye an k'u fo i b'a fɔ k'u bɛɛ fo sinon ni ɲinɛ dɔ kɔ Manifin n'i k'i b'i ɲinw da i bɛ jugu saya a fɔ k'i b'u bɛɛ yɛrɛ fɔ dakuru an bɛ an ka ressources humaines fo awɔ a banna k'an ka direction générale fo k'u bɛɛ lajɛlen fo Amadu Kamara min fɔ k'i waleɲuman dɔn bamananw ka kuma don ko maa tɛ kɔnɔ ni o kɔnɔma kɔni dɔn nka n'i ye ɲagadala i b'a dɔn ko waati dɔ sera Amadu Kamara waati na m'i jɔ k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn kanuba cɛman ni musoman denmisɛnnin ma ba kɔrɔ k'o fo nin waati in na Mali silamɛya ɲɛmaaba an fa n'an karamɔgɔ a se de Seri Usumani Hayidara an bɛ min fɔ i ye caman kɛ n bɛ taama na sɔɔni a b'a kun da faso Mali kan Bangano Janganɛbugu kɔnɔ anw kɛrɛfɛ an b'a fɔ Ala ka na n'aw ɲuman ka n'aw ɲuman sɔrɔ an bɛ an baw fo tante Jara Tunkara tante Fatumata Tarawele tante Ayisa Kulubali tante Alima Dagamayisa an b'u bɛɛ lajɛlen fo tante Ayisa o jamu in de ayiwa jamu ye Maya Ibalakaw ye ne ko n da t'a la e fana tɛ fana la wa n da t'a la a ma kɛ ɲɛna wa maa mɛn an b'an baw fo ka Sɛgɛmɛtiyɛni Hayidara a n'a balimaw fo cɛman ni musomanw DGP chef de protocole DGP chef de protocole ah oui Arizina Konega il a assuré k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ni waati in na n bɛ taa Fana Tijani Konate a ko n fɔ mana ma dɔɔni Tijani Konate n t'a dɔn ni foro de kɛ bɛ ka tunun na nka n ko nin fɔ an bɛ samiya la ale bɛ sɛnɛ kɛ n bɛ Tijani fo k'a waleɲuman dɔn ka bitɔnkɔnɔmɔgɔw fo a cogoya la n y'a fɔ cogo min n ye Seda Umu fo ka ban dɛ n bɛ na Serifukɛ fo Fɔnbabugu la Aliyu Bɔkari Hayidara ko Ala ka kɔrɔta hɛrɛ la ko Ala ka lafiya d'a ma an bɛ Bɔkɛ Serifukɛ fo Mohamed Lamine Hayidara waati na a bɛ maga a bɛ umra baaraw la Ala ka segin n'u bɛ ɲuman Ala ka bato minɛ Ala ka mangata nɔgɔya an bɛɛ ye an ka taa ɲɛ da nin yɔrɔ sahalen kan Amadu Kamara Ala ko nɔgɔya nin don in bonya kama Ala ka dɔgɔkun fori hɛrɛ la Ala ka Banama Dara badabada Banama Dara ko denkuranin sɔrɔla denkuranin sɔrɔla an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an sɔn jumɛn na den muso ye Ala ka den balo ka nakan diya ka dayirimɛ nɔgɔya ka a fama bolo k'a ba ma bolo bi taa m'o bila yan waati n'a ka waati Amadu Kamara sɛgɛ bɛ kɛ jɛmukan in kan 23h30 ni Ala sɔnna ma ne ni e ntɛnɛndon ni Ala y'o fara an si kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan kura an na o da gosi ni k'o yira diɲɛmaa la o la Amadu Kamara Ala ka dɔgɔkun hɛrɛ d'a ma Ala ka tile fori hɛrɛ la Ala k'an pɔsiw giriya Amadu Kamara fɛn fila bɛ diɲɛlatigɛ la minnu ka goni diɲɛ fɛn bɛɛ ye fɛn fila bɛ min ka di ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye Amadu Kamara fɛn min ka goni diɲɛ fɛn bɛɛ o ye bana ani fantanya ye Amadu Kamara fɛn min ka di diɲɛ fɛn bɛɛ ye o ye kɛnɛya ani sɔrɔ ye Ala ko nɔgɔya amina yarabi bi taa an k'o bila yan an b'o bila yan kuma ɲɛna Sanogo dugutigi mɔden baara ɲɛna an ka kɔlɔn bɔgɔti a bɛ ɲɛ a mɔna e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la Afrique bɛɛ nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ni tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kelen nin dɔn wa a bi yan a man kan ni
sisan kɔni ye teko jara tezara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den i y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudu tiɲɛ ye ala tezara Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka langolo to na min nɔfɛ o na de bi to bi ni zamzam ka najini kura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini kura bouillon poulet ana épicé du Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini kura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini kura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0072 16 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini kura bouillon poulet ana épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara